الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خلق الله رسول الله محمد بن عبد الله كراما كاتبين وإمام المرسلين صلوات لله إلى المبعوثون رحمة للعالمين Sheikh Amadu Sidibe Banugo Amadu Shugungani Mali diɲɛ ye sababu ye an bɛna kuma fɛn minnu kan o ye hadamadenya yɛrɛ ti ɲɛ minnu kɔ bani hadamaden kan ka kɛ minnu ye n bɛna n da don dɔw la k'o fɔ maaw ye maaninfinw k'u hakili sigi ala ko a di u ni a si tɛ jɛbila ko a ye n wele a makow la n b'a jaabi ala ma dan o ma a ko tɔwle lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru dɔnni bɛɛ tigi ye ala ye kɛ hɛrɛw cɛrilen tigi don dɔnni tɛ jɔn na se tɛ jɔn ye la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim se ni fanga ye ala ta ye ala b'a fɔ ma yafitahi lahi mina nasi mina rahimatan fala mumsika lah wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim o tuma na n bɛna kuma fɛn minnu kan an bɛna dɔw de ta bi u k'a dɔn k'a fɔ de u bangera don minnu na ala m'u da gansan wa ala m'u ala t'u co gansan maa kelen kelen bɛɛ n'i ka diɲɛnatigɛ fura de bi bɔ i dadon la maa kelen kelen bɛɛ ka hɛrɛ de bi sɔrɔ i dadon o tuma an bɛ don yɛrɛ fɔlɔ don min ma bi n'o ye don fɔlɔfɔlɔ ye o bɛ taa samedi kan samedi don den ala ye don in da ka kɛ den min ye masakɛ dama dama tɛmɛna an ka recherche kɔnɔ ani ala ye dɔnni minnu jira an na o masakɛ minnu tɛmɛna o masakɛ minnu tɛmɛna olu ka don ye don min ye o ye samedi ye a lawale masakɛw la minnu tɛmɛna a kun bɛ fɔ min ma ko roi Salomon n'i ye roi Salomon ninnu ta k'u lajɛ u ka buruju bɔra maa min na o bɔra mɔgɔ minnu na a bɔ israeliyɛnw la o israeliyɛn ninnu na banaba dɔ de tun b'u fɛ n'o ye nafolotigiba ye ala tun ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a tigi ɲɛ o hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛla min ye n'a tun bɛ fɔ o ma ko n'a tun bɛ fɔ o ma ko Solomon o Solomon in o roi Salomon yɛrɛ de dan bɛ maa min tɔgɔ la o de tun y'o de ye ala tun ye nafolo daliju d'a ma ale tun ye samedi den ye an ka worodugulanfan fɛ farafinna kɔrɔ samedi den tun ye mɔgɔ min ye ka fara o kan tugun n'a tigi ka kow dannibaaw y'a fɔ a ɲɛna a ko n'a b'a ka ko o ko kɛ k'a k'a kɛ samedi kunɲɔgɔn o kunɲɔgɔn juma o juma a bɛ misiri kelen jɔ k'a di ala ka jɔnw ma ala tun y'o nafolo nɔgɔya ye ala ma jɔn si da ka kɛ farafinna fɛ yan ka kɛ nafolotigi ye k'a bɔ n'i ko sanu o b'a fɛ n'i ko jama o b'a fɛ masaya o y'a ta ye a tun bɛ fɔ o de ma ko kanku musa a bɛ taama o taama kɛ a tun b'a kɛ samedi la kunfɛ taama kun tɛ koyi a fɔra a ye de samedi den tɛ mɔgɔ gansan ye samedi ye don min ye dolo dɔ bɛ sankolo la a bɛ fɔ dolo in de ma ko ɛlijawari ɛlijawari ti dɔwɛrɛ ye koyi o dolo min bɛ bɔ ni kalo bɛna bɔ tuma min dolo ɲɛda duman dɔ bɛ nin bɔ tilebi fɛ ni kalo bɛna jɔ kura ye o samedi den ka ko bɛɛ ten nka n'a ka maaya ma saraka i bɛ taa sɔrɔ a ja tɛ sigi n'a donna ko o ko la ko labanbali n'a donna ko o ko la dusukasi a bɛ kɛ komi a kunkolo ka wuli samedi den bɛ kɛ komi a ka boli ka taa kunfɛ fɛn wɛrɛ tɛ saraka dɛsɛ de ka jugu ale ma ka tɛmɛ don in caman kan samedi don a den dusu a dusu bɛ cogo dɔ la a dusu bɛ panpan a hakili tɛ sigi ale yɛrɛ kɔni ka ko labanda ka dɔgɔ mɔgɔw n'a ye ko kura o ko kura ye a b'a fɔ cɔ n bɛ taa nin fɛ i y'a sɔrɔ nin y'a solution ye o de la mɔgɔw b'a fɔ ko diɲɛ ka d'a ye diɲɛ man d'a ye koyi ale yɛrɛ tɛ taa fan ne don a yɛrɛ la fo a ka saraka dolo min filɛ nin ye dolo in ɲɛ da ka di kosɛbɛ n'a ma saraka a ka ko yanni waati cɛ dɔrɔn i b'a ye a bɛ gɛlɛya de daminɛ a ka foyi ti ɲɛnabɔ o de ye samedi don ye o tuma misi min n'a bɛ fɔ ko nɔridi o de ye dolo misi ye nɔridi ye dolo misi de ye o bi o de y'a ka saraka ye o saraka in n'a bi bɔ ni cɛ don yiri saba don ni muso don yiri naani haya in de bi ta o bi sɛbɛn misi in kuju la f'a kamananfan fɛ n'o kɛra a kinibolo fɛ haka ja samedi den ka saraka don ale ka saraka ti bɔ tile fɛ dɛ a bi bɔ fitirida fɛ ni juma tile banna nin de ye samedi den ye o tuma ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ nɛgɛ k'e bɛ se k'i bange don saraka i yɛrɛ i y'a k'i yɛrɛ la e tɛ se ala m'o dɔnni d'i ma i t'a haya dɔn u bɛ haya minnu bɔ gafe kɔnɔ ko nin ye arahamanu arahimu Wali ka taa bila maliki yomi dini na, o ye kow de ye. Jama jɛ dɔnni ninnu ye dɔnniw ye ni sababa bɛ na o don, nka gundo min bɛ a haya la, o de ka bon kosɛbɛ, bɛɛ t'o dɔn. Banikɔ Amadu, Ala de y'o nɔgɔya. Samedi den n'a sarakala nin cogo la, a ka baara ɲana. O kɔfɛ, samedi den, n'i b'a fɛ a ka donda la ka bonya, a ka bonya kosɛbɛ kosɛbɛ, i b'a fɔ a ɲa, a bɛ fini dɔ tigɛ min ye finijɛ pewu pewu ye. N'a y'o don ka si, dugu mana jɛ, a bɛ fini in buru k'a fara ɲɔgɔn kan. Fura in bɛ taa ko yɔrɔ min, n'a y'o ko k'a ban, o kolen k'o ban dɔrɔn, a bɛ fini in da ni ka tasuma caro k'a don a la, gɛrɛsɛgɛ bɛ wuli biwu. O de y'a wolodon sarakali. N'o kɛra sa, gɛrɛsɛgɛ bɛ kɛ piwu. Nin sarakali ani wolodon saraka dɔ in, olu ti kelen ye. Nin ka gɛlɛn ka tɛmɛ o kan. Ne bɛ nin kɛ n ka maa minnu ye, wa o man ca, bari adamadenw kɛra jumɛn ye, a bɔnbɔnbaa kɔki de ka ca. I bɛ den min mɔmɔ, a y'a ɲi tara i kɔ la, a o ye kojuguba ye. O tuma na, ni nin kɛra, nafolo, gɛrɛsɛgɛ ani bonya ni masaya, k'o ni wolodon saraka ɲɔgɔn fɛ, o de bi sɔrɔ nin fɛ. O tuma na, n'i bɔra o la, don jumɛn bɛ da o kan? O de ye jumasi don ye. Jumasi don ye fɛn min ye, o de ye bɔgɔ ni awa sankolo, a bɛ fɔ min ma ko bɔgɔ, o de ye jumasi den ye. Kuranɛ ka kumakan na, kalaka samawati wal ardu ma bainahuma faliyartaku fil asbabi. O tuma na, o ye kumakan ye. Ala ko sankolo ni dugukolo cɛ, fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛɛ lajɛlen ko sababu de b'a lase ale Ala ma. Nka fɔcogo wɛrɛ la, Ala b'a fɔ kalaka samawati wal ardu fi sitatin yawmin. O tuma na, ko ne ye sankolo jɔ ka dugukolo jɔ tile 6 kɔnɔ. A banna ka bɛn don min ma, o de ye awa jumadon ye. Samedi tɔgɔ ma fɔ a la. O tuma, a jɔra don jumɛn? O ye jumasi tile 6 don. O jumasi den ninnu, ni maa min b'a fɛ ka koba o koba kɛ k'a ka laban ka s'a dan na, jumasi de ka teli o fɛ kosɛbɛ. Jumasi de ye cɛman, ale ti ɲa f'a ka masaya kɛ. Mɛ masaya jumɛn don? Ale b'a ka diɲɛrɔbɔ hɛrɛ bɛɛ ɲini k'o d'a balimaw ma, a n'a teriw n'a sinjiw. N'u y'o dun k'o ban, u bɛ tila k'a janfa, k'a tɔgɔ tiɲɛ, k'a juguya. U b'a ye k'a to yen. I b'a ye bɛrɛnin t'a kun, mɛ bɛɛ kɛ b'i ta mara i kun fami kɔnɔ k'u jigi da ale kan. A jumasi den, ale ye donibatala de ye. Masa Solomana ka don de ye ale ye. Nka n'a tigi y'a ka hadamadenya ɲɛɲini, n'a ɲɛɲinina k'a saraka, misigolo min don, a bɛ fɔ o saraka de ma, o de ye mardi ye. O amardi in ye misi de ye min kɔ jɛlen don, k'a disi jɛ, ka finman da kɛrɛda fila fɛ. O tuma na, yiri 3 de b'a la, ni cɛ don, muso don, yiri 4. O tuma, n'o kɛra, haya min b'a la, o haya de bɛ sɛbɛn. N'a kɛra nin cogo la, n'i ye fini kɔnɔ kelen, ni fini kɔnɔ kelen in de bɛ sa, o bɛ siri misi in kan na. N'o sirila misi in kan na, o tuma na sa, ka misi in kantigɛ, a sarakalen, o tuma na i bɛ sɔrɔ o fini kɔnɔ in, o de bɛ kala k'o kɛ buguni bulɔki ye. Ni cɛ don, a bɛ kɛ tafe de ye. O tafe in, a bɛ to k'o siri. Ni cɛ don, a bɛ to k'o bulɔki ni don a kan na. Jumasi den ka saraka bɔli, haya min fɔra, o haya in de bɛ sɛbɛn k'o k'a la. N'i taara i kɛ in kan k'i b'a k'i yɛrɛ ye, n'i ye misi in kantigɛ k'a sɔrɔ i t'a si dɔn, i kɛlen k'i ka ko ban. Ala k'an kisi ka bɔ a ma, a kana kow k'a kunfɛ. O tuma na, n'o kɛra ka ban, jumasi den, o y'i ka ɲɛtaa dabɔli ye. Fɛn o fɛn min ni hɛrɛ in cɛ sa, o de ye nin joli in bɔbaliya ye. I ka fini kɔnɔ in kɛ buguni bulɔki ye, i ka jumasi su k'a dugu jɛ jumasi, i bɛ to k'o bulɔki don ka si wali tafe in siri. O tuma, don min bɛ da o kan, ntɛnɛn tɛ wa? O ntɛnɛn don min filɛ, Ala y'o da k'o kɛ tasuma don ye. A ka fari, ntɛnɛndenw ka fariw dusu ka bon, nka u tɛ juguya mara, u tɛ juguya mara u kɔnɔ. Kabila kɔnɔ, ko tɛ se ka ɲɛbɔ n'olu sen t'a la, nka maa t'u tɔgɔ duman fɔ. A bɛ kungow de dilan, nka n'a ni maa gɛsira ɲɔgɔn na du kɔnɔ, fami bɛɛ b'a fɔ ko ee, k'a jamalen don, ka dusu ka bon, ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ, k'a sɔrɔ foyi ti ɲɛ ale kɔ. Ale yɛrɛ dun filɛ, n'a ye tiɲɛ fɔ a da la kaba, juguya ti k'a kɔnɔ, nka waati bɛɛ u b'a kɔnturu la. Jugu min bɛ sɔrɔ tɛnɛnden la, o y'a yɛrɛ ka maa labalolenw de ye. Ale de cogoya y'o de ye. Ala k'an danga ka bɔ a ma. O tɛnɛnden, n'i b'a fɛ ka don da la, o ye ntura jɛman pewu pewu ye. Adamaden kungo ka bon. Ni maa taara sɛ ni saga minɛ yen nɔ, ko n ye fɛn bɛɛ kɛ, i yɛrɛ nɛgɛ, o tɛ se ka maa don da la koyi. Nin ye ntura jɛman pewu pewu de ye. O tura jɛman in n'a bi saraka, haya min b'a la n'o ye tɛnɛndenw ka haya ye, o haya in de bi kɛ a la, o de y'a gundo ye. O gundo in de maralen don yanni diɲɛ wuli cɛ. Seko Amadu ma bɔ yen, Ala n'a di a n'a ta k'a di a den dɔ ma, o na diɲɛ mago ɲa. Ni maa min sago kɛra k'o haya in ka fili diɲɛ ɲɛfɛ, moriw k'o ta k'o kɛ maaw curo n'a ye, u na taa bɔ tiɲɛ rɔ fo k'a kɛ nkalon ye k'a tiɲɛ. Barika tɛ bɛɛ la k'e bi maa mago ɲa. Barika ti maa min na, n'i ye dɔnni d'a ma, i ye fu di a ma. Moriya ti ɲa ni barika tɛ. A ye barika ɲini. Dɔnni, se, masaya, a bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ fɛn min kan, o ye barika ye. Ni barika t'i la, kan'i yɛrɛ nɛgɛ. Maa dɔw taa bɛ tunga fɛ, u ye san joli kɛ, san caman, dɔw dɔnna san kelen, san fila, u ye fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Barika ti maa labɔ pewu n'a ju tɛ ta yɔrɔ jan. E min bɛ yen ko barika b'i labɔ, a kana k'e ɲɛna ko e yɛrɛ nɔ don. E nɔ tɛ koyi. Fɛn dɔ bɛ maa sɔrɔ a ma k'i ɲɛna, fɛn dɔ bɛ maa sɔrɔ o y'a sɔrɔ a bɔ b'i bɔnnaw la. Ni e yɛrɛ kun don, e se b'a la, bilahi a kun ti kɛ. O tuma na, o ko minnu bɛ maa sɔrɔ, olu ye latigɛw de ye. Ala k'an kisi ka bɔ a ma. O tɛnɛndon saraka ye, n'o bɛ saraka, saraka cogo min bɛ a la ani nafolo gɛrɛsɛgɛ ni wolodon saraka ɲɔgɔn fɛ, n bɛ ka k'o de fɔ fɔlɔ. Kasɛti minnu dilanla ni wolodon saraka bi fɔ a la, o ye wolodon dama ye k'a dayɛlɛ, ma k'a ni gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ de saraka ɲɔgɔn fɛ n'a b'i bɔ dingɛ kɔnɔ, o de fɔtɔ ye nin ye. O gɛrɛsɛgɛ saraka ye, o ntura jɛman pewu pewu min n'o bɛ ka fɔ, u b'a fɔ awa fini min ma ko koyo. Koyo ye o saraka ye. Koyo bɛ komi worodaji tuumɛ min na n'a bɛ bilen ŋaɲaŋaɲa, o de ye koyo ye. Ni o saraka tara k'o ni nturajɛ in saraka ka sɔrɔ k'a bɔ a cogo la, yiri saba, yiri naani, cɛ ni muso, o ta de don. N'o kɛra, n'i y'o ko kaban, i ka gɛlɛya ma ban wa? O ye wolodon ni nafolo sarakalen ye ɲɔgɔn fɛ. Ni maa min dara tarata don ma, tarata don min filɛ ka fɔ, o tarata don masa zurukaranɛni min ni Ala ye nafolo biɲɛ fele ale yɛrɛ kuncɛrɔ, ale ka diɲɛnatigɛ a hɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔla a fɛ, o sɔrɔla jakuma de fɛ. N'i bɛ masa zurukaranɛni ka don saraka, n'i bɛ a wolodon saraka k'a nafolo saraka bɔ wolodon fɛ, sankaba bilenman, o y'a saraka ye, o y'a wolodon saraka ye. Nka ka fara a kan, n'i mago b'a la a nafolo saraka in na, o bɛ kɛ cogo di? Jakuma min ye jɛman pewu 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 ye, o jakuma jɛman in dɛ, i ɲɛ b'o la. Ɔ, o jakuma jɛman in, o yɔrɔ dɔ de bɛ ko in na, a haramu yɔrɔ tɛ koyi, wa a yɛrɛ faali yɔrɔ tɛ. N'o kɛra a la, i k'i ko n'a yiri ye. Yiri in ye kuru saba, o ye cɛ ye, muso ta naani don. Haya min b'a la, o haya in de bɛ sɛbɛn k'o k'a la. N'a sarakala ta, awa lansara ni seli fana cɛ, o ye tarata den, o y'i ka wolodon ni nafolo sarakalen ye ɲɔgɔn fɛ. Bari bɛɛ tɛ se k'a kɛ, wolodon ni nafolo sarakalen ye ɲɔgɔn fɛ. A mɔgɔ bɛɛ tɛ se k'o kɛ. Wolodon saraka dama, u yɛrɛ dɛsɛ m'o la yan fo maa ala jɔn kelen kelen. Maa dɔ bɛ kɛ latigɛ bɛ boli i kan k'i b'i kɛ saya rɔ joona, asidan nɔ. Wolodon mana saraka, a b'i bɔ o rɔ. Maa wolodon sarakalen, a bɛ se k'i kisi asidanw ma, k'i kisi binkanniw ma ani sajɔnɔ joonaw, a b'i kisi nafolo cɛ ma. Maa wolodon saraka bali, a bɛ se ka maa kɛ fɛn sugu bɛɛ. Ni wolodon ma saraka, i ka maaya tɛ basigi. I bɛ bɔ o la, i bɛ taa araba la. Araba don, Ala ye maa duuru fo ka taa se maa duuru ma, olu ka don tara araba de kan. O ye jumɛn ye? Nabila Musa, Isa, Mariyama, Hawa ani Adama. Ala ye nin bɛɛ lajɛlen ka latigɛ don bɛn don kelen min ma, o de ye araba don ye. Araba ka gɛlɛn kosɛbɛ, ale den ti dɛsɛ ko la. O tuma na, n'i b'a fɛ o ka don da la, misi min fari ye bugurijɛ ye n'a pusɛri b'a la ten, a bɛ fɔ o ma saabu, dɔw b'a fɔ ɲawiri, o de ye arabaden yɛrɛ ye. O arabadenw ka ko ka ca, maa ka ide ti don a kun na kosɛbɛ. N'i y'a ladi cogo o cogo, a b'a fɔ f'a k'a ka yɛrɛ ta ye. Wa n'a y'i ɲi da ko o ko k'a fanga bi s'a ci la, mɛ a ka nafolo ko ka gɛlɛn tuma dɔw la, gɛrɛsɛgɛ gɛlɛya da. Ɔ, n'i b'a fɛ a ka don da la, i b'o misi in de ɲini. N'o ɲinina, haya saba min b'a la, n'o haya in sɛbɛnna a cogo la, o tuma na n'a y'i ko k'a saraka, o tuma na o y'a ka maaya ɲalen ye. An bɛ bɔ o la, an bɛ taa alamisaden na. Alamisaden muso cɛman, o de ye olu ye, ani cɛ musomanw. Muso minnu bɛ yen ni cɛya kow ka d'u ye, cɛw ka sipɔriw, cɛw ka cogoyaw, o de ka d'u ye, a bɛ yaala cɛw nɔfɛ. Alamisaden tɛ wa ka koja cɛw ye, i b'a fɔ cɛw ka don, nka a ti furu mara. N'a kɔni ɲi dara cɛ o cɛ nana a nɔfɛ, n'o m'o dabila, ale yɛrɛ bɛ dimi k'a dabila yen. O de ka ca alamisaden rɔ. Wa cɛ b'o cogo la, a muso b'o cogo la. Ale de dolo tara fɛn min kan, sanu ni warijɛ ni marijanu, o dugukolo sugu, o bɛ Ala bolo. O bɔgɔ tar'o kan, n'o ma saraka, A saraka n'a nafolo, ni maa min mago kɛra a la, o de bɛ saraka ni ɔlɛ ye. Ɔlɛ jumɛn don? Ni ɔlɛ misi don, o tuma warijɛ, o de bɛ kɔntɛ. Warijɛ kisɛ, i b'a faga, kisɛ keleketeni, o bɛ kɔntɛ o den 7. O den 7 in, n'i y'a lajɛ, a ti hali garamu kelen bɔ. O tuma o de b'o ka saraka la, a n'a nafolo saraka ko don. Ni baara in kɛra, ni warijɛ in sira k'a da a bolo la, a ka nafolotigiya de b'a ka warijɛ in nɔ sisan. Aa, nin ye hɛrɛ de ye. N'o kɛra, a tigi a ka diɲɛnatigɛ bɛ sira minɛ, wa a bɛ kɛ nafolotigi ye. O de ye wolodon ni a nafolo sarakatɔ ye. Ne y'o de fɔ a ye. Ala ye dɔnni to Seko Amadu kɔnɔ. Ni saya ma kɛ joona, n'a fɔɔnɔ a ye, san o san an na dɔnni sɔrɔ. Bari ne y'o fɔ, n'i ye kalo 2 kɛ Seko Amadu kɔfɛ kaban, n'an ye ɲɔgɔn ye, i ti ne dɔn bilen. Maa min nalen birifini jukɔrɔ, ja alele malayikatu rusulani aw li jinihati, Ala bɛ cili kɛ ka na dɔnniw fɔ a ɲɛna. Nin kɛ tan, nin bɛ maaw kɛ tan, nin kɛ tan, nin b'a ɲɛ. O de bɛ fɔ Seko Amadu ye. Ni maaw ti ko in gundo dɔn, a gundo de fɔtɔ i ɲɛna. O de kama maaw bɛ kuma, u bɛ kuma dɔnni kan cogo min na, ne b'u lajɛ ten, u hinɛ bɛ ne minɛ. N'i ye dɔnni kalan gafe kɔnɔ kaban, e t'a dɔn bilen koyi. Ala yɛrɛ de fɛ teriya ka di ka tɛmɛ maa fɛ teriya kan. Ni karamɔgɔ kɛra maaw ye, n'o ka kalan dara yɔrɔ min, i na dɔnni na da yen. Nka ni karamɔgɔ kɛra Ala ye, dayanu la yamutu, Ala min bɛ maa sara, a ti fatu. A y'a janto nin na. O Seko Amadu, o na dɔnni di aw ma waati bɛɛ lajɛlen la. O de ye alamisadenw ka sabu ye. N'i mago bɛ a n'a nafolo la, o de ye o ye. Nka a n'a nafolo, a musaka de ka bon. Bari misi min fɔra a la ani k'a baara kɛ, a n'a nafolo bɛɛ, e b'i jija ni 100 000 jɛman kɔni t'i bolo, ka n'i sen don a la, i ka n to yen Ala yɛrɛ kama. Bari mun kama i bɛna ne da don kuma la, a se t'i ye ka n tɔɔrɔ? O kuma i b'a to yen. Ni 100 000 se t'i ye, misi in ka sa, a tɔ ka kɛ bonya ye, ka n'i sen don a rɔ, a to yen. O tuma na jumaden, o bɛ ka bɔ. Jumaden ye don min ye, don min don ale bɛ komi fila ni cɛman fila, n y'o fɔ a ye ka tɛmɛ. O jumaden, n'a fɔra i ye yɔrɔ min na k'i ka den bangela juma, n'a ye fini o fini to i la, o fini bɔ i k'o da. N'o ko la sa, i bɛ sin k'o saraka ten k'o di mɔgɔ dɔ ma Ala kama, k'a tigi ka dugawu k'i ye. O ye jumaden ka tabiya cogoya ye. O tuma na o juma don min filɛ, nafolo Ala y'o da u ye, masaya Ala y'o da u ye, bonya Ala y'o da u ye. N'i mago bɛ o la, o saraka ye jumɛn ye? Saraka 7 in na, ni min y'i ja, o ta. Jumaden ta la, min ka fisa, sangaba de don a n'a jɛmanama. N'o sɔrɔla, yiriw de bɛ k'a la k'a saraka bɔ. Ɔ, nka n'i b'a saraka ni nafolo ye, a nafolo saraka jumaden yɛrɛ ka kɛ fɛn ye, n'i b'o kɛ, i b'a saraka ni jumɛn ye? I bɛ mun ɲini? Ɔ, o ye sen naani de ye, sen naanimafɛn, n'o ye bagan ye ka fara misi in kan. A kɛra awa sagajigi ye o, a kɛra sagajigi de ka fisa ka tɛmɛ a balama kan, bari ba jɛman man ca. N'i ye sagajigi sɔrɔ, i b'o jɔ misi kɛrɛfɛ. N'a fila saraka la kaban, a nafolo saraka de bɔlen a fɛ. O jumaden, e ti sɛgɛn kɛ kun, o y'i ka ko cogoya ye. Ala ka barika da o la. Mɛ n y'a fɔ k'a d'a kan, ni 100 000 se t'i ye k'a musaka san, k'a fɛn bɛɛ san, e kana na. Bari n'i nana, i bɛna ne tɔɔrɔ gansan. Fɛn min se ti maa ye, kana don o la. Fantanya bɛ maa bali k'i ka ko ɲɛnabɔ. Ala ka banaw ban, Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye. Sɔli ala nabi. Seko Amadu Sidibe, Banikɔ Amadu, sugonka ni malefinya tinɛ mundugula farada sabu ɲuman. Baarakɛ don ye samedi sɔgɔma, ani awa furaw bɛ minɛ ka dugaw minɛ don min, o ye alamisa sɔgɔma. Ala ka